Ani yankuma aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan. Bi an bɛna yala ka don dugu kɔnɔ ka sabu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta, ale kun taala yala kunkurun na Kayi. Fɛn minnu hakilina ye u ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o yala in kan. Vraiment, bon, Assimi Goïta ka Kayi taga ko in, ne yɛrɛ y'a mɛn, mais a discours min kɛ yen, ne y'olu lamɛn, mais ne bolo kɔni, ale ka Kayi taga kɔni, c'est purement politique. Alors que c'est un régime transitoire qui est là pour une période de courte durée. Normalement, ça, c'est, ce travail doit être réservé par les hommes politiques. Vraiment, on ne sait pas si c'est une façon pour Assimi de préparer une éventuelle candidature au présidentiel, on ne sait pas. Il a quel objectif. Sans quoi, moi je crois que ça, c'est pas le travail assigné à un gouvernement transitoire. Il devrait attendre qu'il y ait un régime droitement élu. Maintenant, ce régime-là, maintenant, ça c'est purement politique. Il devrait faire ce travail-là. Donc on est famille. Bon, ne bɛ se ka fɛn fɛn fɔ aw ɲɛna yan na, aw ni ne, an bɛɛ bɛ fɛn in kalama. Ni baara de bɛna taa Kayi, walayi foyi ma ɲi k'o bɔ, tellement que baara, c'est normal. Finalement, n tɛ ɲininkali yɛrɛ kun don a la quoi, parce que président sigi kun ye baara de ye. A nana sira sira fɛ, a kan ka baara de kɛ. Donc a mana taa baara nɔ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ k'o baara kɔrɔta. Ni a bɔra Kayi la, peut-être a bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ jɔ. An tɛ foyi ɲini Mali kɔnɔ, Mali jɔbagaw kɔ. Walayi, mɔgɔ tɛ Mali jɔ fo a yɛrɛ dɔrɔn poche. An mago foyi t'o la, an mago bɛ Mali jɔbagaw de la, c'est tout. N'o tɛ, an tɛ, ne tɛ fonctionnaire ye, ne tɛ fosi. Je suis enseignant de formation, mais ma taa formation na quoi, n ma foyi kɛ, je suis dugu de kɔnɔ, an bɛ banabana la quoi. Voilà, donc an bɛ dugawu kɛ, ni baara ɲuman kɔni don, Ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma. Mais ni baara jugu don, a tɛ dogo o. N'i ye ko dɔ, a bɛ fɔ o. I bɛ yan ninnu na, peut-être a tɛ fɔ, mais n'i taara tuma min na, min bɛ f'i kɔ, n'i bɛ mɔgɔ tɔgɔ ɲuman ɲini, a taalen kɔ, i bɛ min mɛn mɔgɔw da, o de y'a yɛrɛ ye. A yɛrɛ bɛ min fɔ o, minnu b'a kɛrɛfɛ, olu bɛ min fɔ, o bɛɛ ko wɛrɛ ye. N ɲɛ bɛ min na, o de baara ye. Ayiwa, Ala ka baara in, Ala k'o gidi a banna. N'a ma dɛmɛ, Ala ka barika d'a ma, Ala ka fanga d'a ma, Ala ka sauver, Ala ka sutura, Ala ka Mali sauver. Merci bien. Bon, hakilina jan tɛ, c'est le président de la transition. Le fait que a taara Kayi, fɛn ɲuman don, dans la mesure où il y a des problèmes à Kayi. N'a yɛrɛ taara ka taa ka t'i ɲɛ d'a kan, o ka fisa n y'a mɛn, n y'a mɛn. Donc moi, je trouve que c'est salutaire, a y'a kɛ Kayi cogoya min na. S'il peut viser d'autres régions également, ka taa yen nɔ pour avoir des sensations par rapport aux problèmes qu'ils vivent quotidiennement. Donc et à long terme, le développement qui doit s'imposer dans les autres régions, a ye min ɲɔgɔn kɛ Kayi, a k'a fɔ tɔw fana ye o cogoya la quoi. O de ye ne ka impression y'a ko la quoi. Je trouve que c'est une très très bonne chose. Fɛn min don, fɛn ɲumanba de don, mais il faudrait que a k'a lajɛ dans les autres régions, a k'a lajɛ région wɛrɛw bɛ yen nɔ, a ka passer yen nɔ, là où il est possible de passer. O de ye ne ka impression ye quoi. An ka Kayi taga diyara an ye kɛ. Ne yɛrɛ fa bɛ bɔ Kayi, n ba bɛ bɔ Kayi, n ye Kayizɛn de. Donc n'a taara Kayi, aa, u ka fɔ la, a yɛrɛ ba ye Kayika ye, a mamuso, o ye mama Adema ye, o ye Kayika ye. N'a taara Kayi, a diyara n ye, a bonyana a ma. N'o tɛ, i ye dugu minnu fɔ, n'a tun sera ka se Segalaw ni Kuɲakariw la, o fana tun ka d'an ye, parce que an fa n'an baw bɛ bɔ yen de. Jɔnbugu ka bon quoi, i y'a ye. Mais mɔgɔ bɛ se ka dan yɔrɔ min, i bɛ dan yen. N'o tɛ, n'a taara Kayi, a diyara n ye, a bonyana a ma yɛrɛ de, parce que n yɛrɛ ye tenitigi, n dɔgɔnin ye tenitigi. Ni Asimu bɔra ka bɔ yɔrɔ min, an bɛ bɔ k'u soutenir. Burukesa attaque la, ne yɛrɛ dɔgɔnin fa kelen ba kelen fɔlɔ de tor'o la, commandant Abilayi Jalo. Bon, donc hakili hakili to an denw na dɔrɔn, parce que u bɛɛ ye sɔrɔdasi, i y'a mɛn wa? Ne ye sɔrɔdasi den, n balimaw ye tenitigi sɔrɔdasi, surtout mɔgɔ min tora faso kunkan ko la, i y'a dɔn kɔni, o ye jamana den de ye. Ale de y'a yira k'a tɛ boli, ko sɔrɔdasiya ye cɛya de ye. A ye serment de prêter. Donc n'i y'a salen sɔrɔdasiya kunkan ko la, a sara a sago de la. Donc n'a taara Kayi fana, a diyara an ye. N tun bɛ ne fɛ k'a fɔ o y'o ye. An bɛ jamana basigi de nɔ kan. Maa maa bɛ se ka jamana ɲɛ, Ala ka a ta fanga di o tigi ma. Nse. Bon, Assimi ka nin Kayi taga in, vraiment, ça se ka fɔ ka ban quoi. C'est ka da hali train ko yɛrɛ dɔrɔn ma fɔlɔ, o ye koba de ye. Vraiment, train n'a sɔrɔ ka continuer ka to ta k'a améliorer, o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Vraiment, avec le lycée là aussi, c'était une très bonne chose. Vraiment, nin y'a fɔ cogo min, n'a sera région wɛrɛw la, bon, a bɛ se ka ko caman, a bɛ réalité minnu bɛ yen, a b'a dɔn quoi. Voilà, o de don quoi. Kuma ka gɛlɛn dɔɔnin quoi. Sinon a ka visite diyara an ye kosɛbɛ. Moi, je suis très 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 content. Mais an b'a kɔ fana, an b'a supporter. Même fait si fait 10 ans, on le supporte. An tɛ ɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ si la n'ale tɛ. N'ale tɛ Mali, on était dans le, on était coulé là-dedans. Vraiment, a diyara an ye kosɛbɛ, a bonyana an ma. On le supporte. Vive Assimi. Vraiment, merci beaucoup. Le président est parti à chose à Kayes, a diyara Malien bɛɛ ye. Parce que munna, parce qu'il a décidé de poser la première pierre du lycée national de Kayes. Et en plus, il y a la route Sandaré et Djema. Et en plus, les rails. Le fait même, a taara dialyse, dialyse ka fɛn machine di Kayikaw ma, o yɛrɛ bɛ Kayikaw arranger ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Parce que n'a sera ka nin kɛ région bɛɛ la dɔrɔn, c'est bon. En tout cas, a kɔni ka Kayi ta nin, et puis il a été accueilli par le peuple kayésien. Tout Kayes est sorti pour l'accueillir. Tous les trucs, les environnants de Kayes, a bɛɛ nana Kayes. Mais vraiment, nous, on le félicite, mais on souhaiterait aussi que région wɛrɛ n'a bɛ taa, a k'o façon fana décider k'a kɛ yen. O de ka di anw yɛrɛ ye. Et nous sommes prêts à le supporter. Point à la ligne. Bon, Assimi ka Kayi taga kɛ nin, a diyara n ye, a bonyana ma franchement, parce que problème que, bon, ne yɛrɛ ye Kayika ye. Bon, a taara kun mun fana la, a diyara n ye, tel que sirako o ni dialyse dayɛlɛnni ko, bon, ni terrain ko fana. Vraiment, Assimi kɔni ka tagali, a diyara n ye franchement, a diyara n ye yɛrɛ de, a diyara Kayikaw fana bɛɛ ye ya, parce que kunun ne yɛrɛ tun bɛ Kayi ya. Assimi ka Kayi taga ko nin, quand on essaye de résumer a ko la ten cogoya la, est-ce que campagne ko tɛ? Parce que référendum tɛmɛna sisan nɔ, u y'a kɛ cogo dɔ la, une franche majorité de la population n'étant pas d'accord. Bon, à peine promulgué, a ye sira minɛ k'a bɛ taga Kayi voyage la. Bon, an ka jateminɛ na, est-ce que campagne ko tɛ? Sinon foyi wɛrɛ tɛ, campagne don, c'est tout. Or militaire dun tun b'a la k'u tɛ présenter élection na. Bon, quand on essaye de voir, ils doivent faire franc jeu avec le peuple. Ce que le peuple aspire, u k'o fɔ an ɲɛna. Bon, ni mouvement ba ni fɛn minnu taara ka don sur le déplacement. Or, le peuple est en train de souffrir ici. Le kilo de sucre actuellement au Mali, c'est plus de 750 francs. Le peuple souffre. En même temps, il y a des ordures partout. Ɲaman tɛ ka cɛ, foyi tɛ ka kɛ. Bon, il y a l'injustice sociale aussi qui plane partout. Bon, Kayi taga nin, a taara terrain nin na wa? A taara avion nin na wa? On ne sait pas. Bon, ni sincérité tun b'a ko la, n'a tun taara terrain na, an tun b'a dɔn ko ko sɛbɛlama tun don. Voilà, merci. An lamɛnbagaw, an ye min sɔrɔ an ka yala yala kɔnɔna na k'o fɔ an ye, o de tun ye nin ye. Aw kana ɲinɛ ka like, ka abonner, ka partager. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.